ni jamana wɛrɛ cɛ minisiri bisimila an fɛ yan i ka kuma y'a jira ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bisimila minisiri ni jamana wɛrɛ cɛ a kana taama la Mali kɔnɔ jɔnjɔn bɛ Mali ni Sila cɛ a mɛnna nka nin waati in na a lakununna o tamasere ye Ali Seli ye an fɛ yan o de kɛra sababu ye ni hakili sigi b'a la ka na Mali kɔnɔ dɔɔni dɔɔni lakana nasiraw fɛ nka walisa a ka kɛ hakililatigɛ ye nin taama in kɔfɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw bɛ yen hakilina kɔrɔ la minnu bɛna fara taabolo talon kan minnu bɛ senna lakana nasira fɛ ani yiriwa ni ɲɛtaa sira tɔw nasiraw fɛ walisa malidenw hakili ka latigɛ. I ni ce ka ɲininkali la n bɛ fɛ ka foli lase an balima bamanankan mɛnna minnu bɛ k'an lamɛn bi an jɔlen bɛ yan an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye son excellence le colonel Assimi Goïta président de la transition ni chef de l'État ale tɔgɔ la an y'an teri Sergei Lavrov n'o ye fédération de Russie jamana ni jamana wɛrɛ cɛ minisiri ye a nana yan nɔ a y'a dɔn Mali ani Russie cɛ baara taabolo minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ma daminɛ bi kabini lawale kabini Modibo Keyita ninnu ka wagati indépendance dilen Mali ma ani Union soviétique wagati u ye baara daminɛ o baara hukumu de kɔnɔ Mali armée yɛrɛ a ye équipement fɛn o fɛn sɔrɔ o nana o baara de kɔnɔ Mali société d'état fɛn o fɛn sigira wagati o daminɛna la donc ani ninnu bɛ baara min na baara kɔrɔ de don mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Russie sigira k'a fɔ k'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ minisiri o kana an fɛ Mali la a nana fana k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa gouvernement ɲɛmaa ni gouvernement ni malidenw an bɛ hakilina kura de kɔnɔ o hakilina kura ye ko Mali sago ye fɛn o fɛn ye Mali hamina ko ye fɛn o fɛn ye n'o bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali bɛ taa k'o ɲini n'a bɛ fɔ ko diversification des partenaires donc an b'o de baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na Mali mago bɛ dɛmɛ min na n'o ye k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛminɛnw ani formation di an ka sɔrɔdasiw ma an n'u ye baara kɛ k'o boloda bi na san kelen tila kɔnɔ minɛn minnu sɔrɔla ka di an ka sɔrɔdasiw ma ka opération minnu sigi a ma sigi san minnu tɛmɛna o kɔnɔ donc an bɛ barika da u ye u y'an dɛmɛ parce que u ye courage sɔrɔ ka dɛmɛ kɛ Mali ye mais an y'a fɔ fana an datugulen tɛ jamana si la ni jamana fɛn o fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ye ni Russie b'a di ni teliya ye ni jɛlenya parce que o fana de bɛ fɔ la ko n'a bɛ fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko sincérité dɔw n'an bɛ baara kɛ mais u jɛlen tɛ u bolo b'an bolo u bolo b'an juguw bolo donc Russie t'o kɛ olu tilennen de don n'u ye min fɔ n'an ye minɛn minnu san dɔgɔkun de don hali kalo jate tɛ a bɛ na anw bɛ min ɲini o ye de an ka armée a ka évoluer ka kɛ armée autonome ye o kɔrɔ ye an yɛrɛ ka se ka an ka jamana lakana ni an yɛrɛ ye fɔlɔ donc o baara de bɛ ka boloda bi aw yɛrɛ résultat minnu dira terrain kan ko ɲɔgɔn tɛ mais jaabiw dira la donc u nana o hukumu de kɔnɔ an b'o baara la o baara bɛ taa ɲɛfɛ halisa o dɛmɛ min bɛ ka kɛ u ma imposer Mali kan Mali de y'a ɲini u y'an jaabi an ye ɲini min fana kɛ a wari bɛ bɔ an yɛrɛ jamanadenw ka Mali jamanadenw ka wari de don an b'a san n'o ye mais jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ hali n'i ka wari di i t'a sɔrɔ o bolo donc o ye ko fɔlɔ yɔrɔ ye donc an bɛ fɛ ka n'u ka cɛ ka matarafa halisa a kana kɛ sɔrɔdasi kunda dɔrɔn an nimisi kɔni waselen bɛ an bɛ dɛmɛ min sɔrɔla sɔrɔdasi kunda mais an bɛ fɛ k'a lajɛ sɔrɔ sira yira n'a bɛ fɔ coopération économique an ka kɛnyɛrɛyew bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min an bɛ fɛ ka engrais nati pétrole ni fɛnw k'olu san u bolo ka équipement wɛrɛw san k'a lajɛ mine ni énergie sira fɛ infrastructure chemin de fer baara caman de bolodalen bɛ pour que k'a lajɛ an bɛ se ka sɔrɔ siraw yiriwa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc bi kɔni anw ni ninnu bɛ ka baara min kɛ a baara an bɛ continuer a sira fɛ Mali tɛna yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ k'a fɔ ko an bɛ teriya kɛ ni jamana wɛrɛ ye donc an teri min nana bi an b'a bisimila o hukumu de kɔnɔ ka barika da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ale ani président Poutine ka barika da u bɛɛ lajɛlen ye président Poutine yɛrɛ ye président Goïta invité ko sommet dɔ bɛ kɛ juillet Afrique ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmaa a y'a ka accord di ko ni Ala sɔnna o tɛ k'ale kɔ a bɛ kɛ donc olu bɛɛ occasion ye pour que an ka se ka an ka baaraw ka matarafa halisa donc o de a kuma fanba ye an ni Russie bɛ baara kɛ mais i y'a dɔn Russie fana n'a bɛ fɔ ma jɛkulu min bɛ Nations Unies n'a bɛ fɔ ma ko Conseil de sécurité o mɔgɔ de don jamana 5 minnu bɛ yen ni droit de veto b'u bolo Russie bɛ olu la
donc récit qu'on est en fo depuis lawale fo bi bingani fengo fe mana ke Mali la Nations Unies la récit wula ke jo ku te fe Mali katla ou te fe Mali ka janfa ou te fe Mali ni yoro ka bon rosi donc ambe barka dawe nous nanona vraiment au dé parce que mo shitse ka kiterie mo mbe fe ki ka jamanat la donc autour lu ka sharia donc ou be fanyere anka la je ani africain on ni ñogon ni solution munumbe anka se kulu soro ani ñam jamana waro fana chela ambe fa ka ke bonya de kam parce que janfaw de sigilembe jamana ngambi ka fo ko anye droit de l'homme tade anye ninke ka ni violer ou be galon kuma de parce que do de yu sigi Europe perdu Mali la ou be na tugo nyini ou be fe ka sia ko kele o créer ano o kele mu be ka ke ano ou be ko kele ke réussi fana kama donc o de atandi nunga teria ka fo ko commerçant teria do tew parce que en hamina ko de kelenye donc anye ni reçoit bi anya reçoit ka ira fana ka fo ko Mali anye pays souverain de jerema horonya de do mais nani teria bani mo munu fana che antena bla parce que a teria te ka ke mo wara kama donc avec ka ke Malion de kama tant que Malion ka hamina ta ninde ambe continue au fait ka nga armée demain ka mbolo di ñoko maka benni kelenya sabati anga jamana kono problème bandala jabi be Malion dron de bolo a jabi to mo ni mo be fe kan demain fana tise kana ki jo Malion nya ibi jo an kara fe de ubi ibi jo an ko fe risio jamana de utu blanc sans fait ou be fe kan lame ka don de même c'est catastrophe même fait donc o de hukumu kono an kontanen be jamana nyamaw ani jamana don to la ka balma ke anan teri anan tamanyo no Sergei Lavrov anana abakaso anu be continuer ni bara fe halsa anga hakilna tay malien munu be nan ko fe ni bara ni fana be matrafa parce que jamana ka here bala donc haketo be kuma na awbe jombe bokuma kono